Mali kunnafoni jabaran laybaga minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ye ka ni ɲɔgɔn ka tɔw sigiyɔrɔ la n'aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kura dayɛlɛlen tuguni bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna na halisa o la faamuyali kama an y'a latigɛ ka monsieur Badu Kɔba wele a n'an ka na masala wagati ni kunkurunin kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kunnafoniya minnu bɛɛ kɛra ni semaine kɔnɔna na aw la faamuyali kama an tɛna kuma jan dɛ an bɛna kuma da a yɛrɛ ma walasa a ka se ka foli kɛ an ka kow daminɛ an la monsieur Kɔba an ci Rebecca somɔgɔw bɛ di Ala kana baasi kɛ ayiwa i y'a fɔ cogoya min na an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɔ Mali la Mali kɔ kan maliyɛn fɛn fɛn sɔgɔlan bɛ kunnafoni c'est kunnafoni hein Mali kunnafoni maliyɛn fɛn fɛn sɔgɔlan bɛ Mali kunnafoni Mali la ani Mali kɔ kan u ka foli b'an yɔrɔ o mana bɔ yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw fangalamɔgɔw récolteraduw dugutigilakaw n'a bɛ f'olu ma famille fondatrice donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka bonya b'an yɔrɔ parce que n'i y'a mɛn jamana olu de don o mana bɔ yen an bɛ an ka finitigilakaw fo parce que n'i y'a mɛn an bɛ n'an sigi ka débat kɛ olu de bɛ k'u joli bɔn ye olu de jɔlen bɛ an ni maajugu ninnu cɛ n'o tun tɛ santé sɔrɔ yan san tɛ ne sɔrɔ san bɛ sɔn ka an bɛɛ sɔrɔ Laginɛ donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa ne bɛ bɔ foli la yan. Monsieur Kɔba an y'a ye nin semaine kɔnɔna na an ka denmisɛnnin jɛkulu fara farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko mouvement patriotique du Mali ani Gandi mɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lajalajɛ an ka bourse de travail la ko ka dɔ fara jamana camancɛ fanga janya kan e hakilina ye jumɛn ye o ko in na. Bon yanni n bɛ n da don kuma na i y'a dɔn an ka journaliste fila bɛ yen maison de la presse la hakili b'a la kuranɛ kalan kɛr'u ye Ala ka lahara sɔnsumaaw ye Madame Togola Awa Semaga ani Aïssata Jara ale tora ɲɔnɔ ka accident na Zambugu vraiment an bɛ dugawu k'u ye Mali kunnafoni jabani layɛbaga ni a baarakɛbaga bɛɛ bɛ tasibila kɛ Ala ka kuranɛ kalan in minɛ Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'an fama ɲɔgɔn wɛrɛ ma amin donc effectivement kunu bourse de travail la a bɛ fɔ ma ko collectif des patriotes du Mali n'o ye denmisɛnnin jɛkulu dɔ ye ni Mamadou Gandi Sidibe ka mɔgɔw don ani Ali Kati 24 bɛɛ bɛ Kati 24 dɔn an bɛ se k'a fɔ bi Kati 25 taara bɔlɔlɔ sanfɛ Kati 24 a taara yɔrɔ jan o bɛ fɔ sanfɛla la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la baara u ye baara de kɛ donc n'i ye baara kɛ i ka entreprise a bɛ sankɔrɔta donc collectif des patriotes des jeunes du Mali effectivement u ye laɲini kɛ ka ɲɛsin Assimi Goïta colonel Assimi Goïta ni jamana in kalifalen b'ale ma bi président de la transition chef de l'État donc u y'a ɲin'a fɛ a ka dɔ fara transition kan yalisa laɲiniw bɛ sabati donc u ye meeting ba de kɛ mɔgɔ caman kumana denmisɛnnin caman de yɛlɛla k'i ka miirina di k'i ka hakilina di Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na u bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko transition n'a tɔra kalo damadama ma a tɛ ɲɛnabɔ donc an kana kɛ tugu ni bari ye politique mɔgɔw kɔrɔtɛlen don transition ka ban u ka segin ka na fanga na o fɛn tɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ transition ni dɔ farala ko de bɛ na ni basigi ye fɛnɛ u b'a ɲini colonel Assimi Goïta fɛ ani Choguel Kokala Maïga ni anw b'a wele le Jacques Attali du Mali parce que caman ka fɔ la c'est l'homme politique malien le plus intelligent n tɛ ka je vais pas susciter de jalousie ne b'o kuma de mɛn dugu kɔnɔ donc denmisɛnninw y'a yira k'a fɔ ko n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ réforme minnu nɔfɛ réforme politique institutionnelle lakana ani kalata sanuyalen ani yuruguyurugu o kɛlɛli a ka ca Ala fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la parce que fo ɲɛ ka sɔrɔ olu de la mun nana ni tiɲɛni ye le 18 août 2020 kalata mun kɛra député sigi la nanbara de kɛra mɔgɔw k'a kɛra nanbara kɛnɛ kan da ye o y'a sɔrɔ mɔgɔw kun funteninen don k'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ ko don o don mɔgɔw bɛ bɔnɛ u nun na parce que Komoga kɛra yan Kolongo kɛra yan Sobanda kɛra yan Nawoje kɛra Danfagala kɛra donc mɔgɔ caman de bɔnɛ u nun na donc o bɛɛ ye mɔgɔw funteni donc mɔgɔ fana y'a yira k'a fɔ ko fo yɛlɛma de ka don jamana kɔnɔ donc M5 RFP olu de wulila k'o mankan ci a labanna mun na le 18 août 2020 sɔrɔdasiw nana ka na fanga bosi k'a yira k'a fɔ k'olu mana dɔwɛrɛ la olu nana de pour que jamana in ka se ka sanuya donc olu M5 RFP k'olu de bɛ o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u b'o baara de sira kan donc ne kɔni bolo fɛn fɛn b'a to jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o ka ɲi n'a sɔrɔ ni dɔ farala transition ko de b'a to an bɛ bɔ nɔgɔ la o tɛ kojugu ye o n'an bɛ taa an bɛ se o hali ni san 10 don a bɛ ban o. Kɔba donc dɔ ka fara transition kan est ce que an ka politique la mɔgɔw bɛna sɔn dɔ ka fara transition kan est ce que dɔ ka fara olu ka nin meeting in tɛna na ni gɛlɛya wɛrɛ ye jamana kɔnɔ. Ne y'o de fɔ ko
ni bɛɛ ye ɲɔgɔn faamuyabaliya de ye ni bɛɛ ye ɲɔgɔn faamu parce que an bɛ transition de la n'i y'a ta k'a lajɛ sini a tɛ transition dɔn a tɛ se k'a fɔ ko parti majoritaire a tɛ se k'a fɔ ko opposition maintenant bɛɛ kan k'i yɛrɛ ye nin transition de kɔnɔ maintenant ni ŋaniya taara ŋaniya mun b'a to jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ politique mɔgɔw dɔ wɛrɛ tɛ maliyɛnw de don u taara yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw de don bi maliyɛnw de don sini n'u y'a ye k'a fɔ ni dɔ farala transition kan o de b'a to jamana bɛ basigi coup d'état wɛrɛ tɛ kɛ ne bolo tɛ kojugu ye olu yɛrɛ kan ka don o da fɛ parce que ne bɛ to k'o de fɛ tuma bɛɛ tant que n'an ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana in tɛ se ka jɔ mɔgɔ tɛ se k'a kɛ tuma bɛɛ ni mun bɛ fɛ ka dilan dɔ bɛ t'i jɔ kɛrɛfɛ a bɛ tiɲɛ a bolo n'a tiɲɛna u bɛ sɔrɔ ka na an tun b'a dɔn a bɛ tiɲɛ a bolo ayi o fɛn tɛ transition don Assimi bɛ yen Choguel bɛ yen ala de ye fanga kalifu ma bi u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'olu ka laɲini tɛ fanga ye kalataama nanu ye u nana sira dɔ de fɛ donc a mana kɛ cogo u bɛ taga donc yan'u ka taa olu k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ jamana ka basigi bon mɔgɔ minnu ka laɲini ye jamana ka basigi ne bolo politique mɔgɔw kan ka far'u kan de jamana ka basigi politique mɔgɔw kana girin parce que n'u girinna k'a fɔ transition ka ban a ka ban transition ka ban ten k'a sɔrɔ vraiment laɲiniw ma sabati président kura ka sigi ten kalo 2 kalo 3 kalo 4 kalo 5 kalo 6 mɔgɔw bɛ tila ka wuli ka muruti parce que problème yɛrɛ ye mun ye ni parti mun bɛ fanga na o n'a ka président u mana kɛ k'a ɲɛ cogo cogo fanga sinaw b'a fɔ k'a man ɲi o b'a fɔ ma opposition u b'u jalaki u b'a fɔ k'a man ɲi u mana fɔ k'u b'a dilan an ye référendum ye fɛn fɛn y'a se ATT Alpha tun bɛna kɛ a dɛsɛra ATT tun bɛna kɛ ATT yɛrɛ ka fanga bantɔla a ma se ka ɲɛnabɔ IBK nana organique de gestion des élections in filɛ nin fanga ninnu bɛɛ k'u b'a kɛ parce que problème ye mun ye ni mandat fɔlɔ kɛra u tɛ sɔn a ka kɛ u b'a fɔ non n'u ka mandat filanan bɛna ban dɛ u bɛ organique de gestion des élections k'o sigi sen kan donc misali don o sigi tuma de ye sisan n'o sigira sisan organique de gestion sigira maa laadiriw b'a kunna a ka ca ala fɛ mun kɛra le 18 août 2020 o tɛ kɛ tuguni parce que kalata bɛ kɛ kalata sanuma ye ni mun gagnera o gagnera ni mun perdra yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a perdra donc ala vraiment mun perdra élection kɛra a kɛcogo la mais tant que an bɛ continuer ni kɔrɔlen kow ye an tɛ fɛ ka taa ɲɛ fo an bɛ segin ko a tɛ ɲɛnabɔ dɔ yɛrɛ bɛ kan politique mɔgɔw k'u janto yɔrɔ la kosɛbɛ fanga ka di dɛ tapis rouge in ka di ka taama kan fɛnw b'i nɔfɛ sirɛniw b'i ɲɛfɛ a ka di bɛɛ bɛ siran a ka di koyi mais ne bolo nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ni jamana basigi u k'a to jamana ka basigi fɔlɔ ni jamana basigi la bɛɛ y'i bolo di ɲɔgɔn ma jamana basigira ne bolo u ka laɲini vraiment a bɛ se ka sabati Koba sani ye faamuyali kɛ kuma la pour que jamana in yɛrɛ ba ka sigi pour que jamana in ka lafiya e yɛrɛ hakilina e bɛ sɔn a ka fɔ ko camancɛ fanga in dɔ ka fara a kan camancɛ fanga in kana dan kalo dama nata ma mais dɔ ka fara camancɛ fanga in kan ne ka miirina la n'o sera o bɛ se ka na ni basigi jamana kɔnɔ dɔ ka fara a kan parce que an bɛ se ka misaliya ta jamana caman kan u ye ko girin parce que mɔgɔ wɛrɛw de nana an dɛmɛ an ka kɛlɛ la bon o mɔgɔ wɛrɛw sini ma sini u bɛ t'u ka sira fɛ u b'u ka kasaw kuru donc an bɛ réforme minnu nɔfɛ f'an ka daminɛ n'an ka kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛkɛminɛn ɲɛnama ka d'u ma u ka former ka ɲɛ musaka ka d'u ma musaka min b'u nimisi wasa mun b'a to u bɛ se ka kɛlɛ kɛ hakili sigi la Afghanistan tɛ nin ye wa taliban bɛ ye yen bɛɛ minɛ u bɛ ɲini ka don hali capitale kɔnɔ k'a sɔrɔ américains tun bɛ yen français tun bɛ yen o temps yɛrɛ mun tun bɛ yen plus de 25 puissances u bɛ k'u ka kasaw kuru k'u tɔ ɲɔgɔn na ye donc pour que o kana an sɔrɔ politique mɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ ten sa san 30 dɔ kɛra u k'u ɲɛ yɛlɛ u ka fara transition mɔgɔw ka jamana in ka bɔ nɔgɔ la sa dɔ kana t'i jɔ kɛrɛfɛ k'a donna ta a bɔra ta an bɛ mun ɲini lafiya n'i y'a mɛn i bɛ don VV kɔnɔ i lafiyalen don n'i y'a mɛn i bɛ na studio la i lafiyalen don n'i y'a mɛn i bɛ débat kɛ i lafiyalen don n'i y'a mɛn i bɛ taa sɛnɛ kɛ i lafiya bɛ yen donc vraiment an k'an jija lakana tigilamɔgɔw fɛn ka d'u minɛn ka d'u ma barkan o takuba o vigila o mafia o tigadɛgɛna ninnu bɛ taa donc n'an y'an ka kɛlɛkɛcɛw labɛn ka maramafɛn ɲɛnama d'u ma k'u sara ka ɲɛ u bɛ baara kɛ sa ne bolo an kan k'an ɲɛsin o ma n'an y'an ɲɛsin o ma sisan ni jamana lafiyara réforme ɲɛnamaw kɛra kalataw kɛra yugurugu kɛlɛla le linge sale se lave en famille ni mun ka dɔ y'an mais ni jugu bɛ n'a ka bɔ kɛnɛma an ka jɛ ka jugu kunbɛn bon o de culture ta anw na ni jugu bɛ ka n'a bɔ kɛnɛma dɔ bɛ bɔ kɛrɛfɛ ka dɛmɛ jugu fɛ ça c'est pas bon c'est ce que j'ai toujours dit il faut qu'on ait l'esprit patriotique la grande guerre patriotique contre le terrorisme ne saurait être gagnée tant que les Maliens ne s'unissent pas f'an ka fara ɲɔgɔn kan de qu'on laisse ces histoires de politique de côté dɔ kɛra ten sa voilà Koba faamuyali sɔrɔla mais Koba e yɛrɛ hakilina la san joli de bɛ se ka fara
camancɛ fanga in kan pour que jamana bɛ se ka lafiya cogoya min na ou bien san dan hakɛ t'a la parce que n'u ko ka dɔ fara a kan dɔ bɛ fara a kan jusqu'à kan dɔ bɛ fara a kan fo wagati jumɛn san mun b'a to jamana bɛ basigi u k'o san fara a kan c'est à dire san a mun mana b'a kɛ to san o san jamana ka basigi camancɛ fanga in ka to an kunna fo jamana ka basigi dɔrɔn an ka laɲini y'o de o de ye mɔgɔw ka laɲini ye bon kunu kɔni fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan u bɛɛ ka laɲini ye olu de ye denmisɛnninw ye kunsigi fimantigiw bon n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi denmisɛnninw olu de ka ca ni population fanba ye bon n'a fɔra jamana denmisɛnninw de don dɛ hali Modibo Keyita coup d'état bɛ kɛ tuma min na Modibo Keyita a ka kuma laban na Kulikɔrɔ danganda la a y'o de fɔ denmisɛnninw ye a ko jamana in b'aw de bolo dɛ jamana in mana kɛ fɛn fɛn aw de don n'aw ye jamana kɛ cogo min na jamana in bɛna kɛ ten donc jamana in b'aw de bolo jamana in kalifalen b'aw ma donc kunsigi fimanw caman de tun bɛ yen jamana in kalifalen b'olu de ma olu de jamana sini ɲɛsigi ye donc vraiment an ka bila sira la sira mun b'a to sini u b'u disi gosi ni Mali ye ne bolo o de ka ɲi an bɛɛ ka kunkɔrɔta b'o de la mais politikimɔgɔw k'a dabila ten sa ka t'i jɔ kɛrɛfɛ u k'a to a ka tiɲɛ u ka sɔrɔ ka n'u jɔ an tun b'a dɔn a bɛ tiɲɛ karisa bolo aw ye san 30 k'a la aw ye mun kɛ an y'a ye Bamakɔ yan bi i tɛ se ka bɔ Kalabankɔrɔ ka na yan n'i ka fini bɛɛ ma nɔgɔ ala ni goudron sɔgɔlen don goudron minnu dilanna sala u tiɲɛna ɲina est-ce que o ka ɲi goudron minnu dilanna sala n'u tun dilanna ka ɲɛ a wari tun bɛ se ka kɛ ka baara wɛrɛ kɛ a wari tun bɛ se ka kɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka école jɔ ka maramafɛnw san ka di sɔrɔsiw mais san o san c'est la même chose est-ce que o ka ɲi politikimɔgɔw a hinɛ jamana in na ten n'aw ma hinɛ jamana ala tɛ hinɛ aw la dɛ aw ka dɔn k'a fɔ lahara bɛ yen dɛ lahara jɔdɔn bɛ yen dɛ dɔ kɛra ten sa dɛ maliyɛnw kasira maliyɛnw dusu kasira ne bolo nin ye waati de ye u k'u yɛrɛ ressaisi vraiment u k'u segin u kɔ u ka yafa deli transition in kɔnɔ u ka transition in dɛmɛ an ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ voilà sinon lahara bɛ yen u k'o bila u kun na donc n'i ye fɛn fɛn kɛ a tɛ lahara yɛrɛ kɔnɔ dans ce monde ici bas an ɲɛ bɛ a caman denw na a caman denw kɛra mun ye mɔgɔw ɲɛ b'o la o kan ka kɛ taamasiyɛn tɔw ma voilà ko b'a faamuyali sɔrɔ i ka kuma la ko an y'a ye fɛnɛ nin semaine kɔnɔna na denmisɛnninw ka kimɛli kun bɛ yen kimɛli in kɛra gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ fa an y'a ye ekɔliso dɔw datugura olu yɛrɛ ka kimɛli ma se ka kɛ halisa ekɔli karamɔgɔw b'u ka article 39 nɔfɛ halisa ekɔli karamɔgɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka bɛn kan kelen kan hakilina ye jumɛn ye o ko in na ekɔli karamɔgɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ kan ka bɛn kan kelen kan ekɔli karamɔgɔ ye maliyɛnw de ye minnu bɛ jamana kɔnɔ maliyɛnw de don ne bolo nin problème nin tɛ ko gɛlɛn ye o u ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamu ne bɛ to k'o de fɔ tuma dɔ la fangalamɔgɔw fana bɛ fili aw kana layidu ta aw tɛ se ka layidu mun timɛ aw kana aw bolonɔ bila sɛbɛn na aw tɛna se ka sɛbɛn mun timɛ a man ɲi u ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamu mun bɛ se ka kɛ a ka f'u ye clairement nin de bɛ se ka kɛ ni mun tɛ se ka kɛ a ka f'u ye fana ko o tɛ se ka kɛ n ye documentaire dɔ lajɛ avant-hier y'a dɔn Mande cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ a ye baara kɛ Mande ko Nambala Keyita Lanseni Bala ninnu fa Nambala Keyita ani Salif Keyita ninnu fa donc a ye baaraba de kɛ Mande ale yɛrɛ de y'a to ni mɔgɔ caman taara école la école ta kun man di denmisɛnninw ye mais ale cɛkɔrɔba de y'i jija k'i cɛsiri ka taa école karamɔgɔw ɲini yɔrɔ wɛrɛw la ka na n'u ye pour que denmisɛnninw ka se ka kalan a ye pomper c'est pour que ji sanuman ka na parce que lui il était un visionnaire a waati école karamɔgɔ dɔ y'a seedaya k'a fɔ ko su o su ale tun bɛ taa du bɛɛ kɔrɔ k'a la denmisɛnninw bɛ leçon ta la ni denmisɛnninw bɛ ka exercice kɛ n'ale nana sɔrɔ denmisɛnninw tɛ ka leçon ta a tɛ ka calcul kɛ dugu mana jɛ n'i taara école la ale bɛ kɔ da i kan bon vraiment ne bolo école karamɔgɔw o miiriya ka na u kunna o miiriya ka n'u kunna état fana k'i jɔ i jɔyɔrɔ ka kan ni mun ye état k'o d'u ma mais est-ce que état k'o d'u ma est-ce que état bɛna se ka u ka article 39 in lawaleya parce que mankan bɛɛ bɛ article 39 in de nɔfɛ oui problème yɛrɛ ye mun ye état ye décision dɔ ta parce que depuis 2014 INT mɔgɔw y'a kɛlɛ kɛ bon o yɔrɔ la baara u jo don parce que u y'a jira k'a fɔ ko ka sara bɛɛ kɛ kelen ye a diplôme égal salaire égal diplôme bolo sara ka di ma bɛɛ dama ka kɛ sara la ne bolo o ye ko ɲuman de ye o ye baara ɲuman ni bɛɛ dama kɛ na sara la taalen ɲɛfɛ prix ni indemnité bɛɛ fana dama bɛ kɛɲɛ o la ne bolo u y'o kɛlɛ de kɛ bon il me semble que fɔɲɔgɔn ko nana yen de école karamɔgɔ hakili la ko mun bɛ ka kɛ article 39 bɛna tudu or que Choguel yɛrɛ y'a fɔ assemblée nationale ko article 39 ma tudu a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko dɔ farala saraw kan école karamɔgɔ ka sara a tɛ tɛmɛ 10% kan minnu ma article 39 in bénéficier donc ne bolo ni o fɔra ni
premier ministre no ko ama abrogé aw jo ka laje octobre be sew ne ra kon tumbulo ne ka mirina do peut-être abse ko betane ne réseaux sociaux nous tiens moi mais je suis enseignant, je suis sortant de l'UNICEF, je suis enseignant mais j'ai opté pour la presse et mundedu et utunka ka son ka examen ou ka papier ou corriger ka opinion publique chédé amune parent d'élève ka chédé ka aywa an gouvernement biye benka am ben afin donc ou ko kuba lawale ama lawale folonga am examen surveiller ka fait ou corriger mais ça va bena awe chédé ni ça va sera ni demsonu mata école akana balawla de yani ça va ka dale parent d'élève amune par nous allons tous nous mobiliser et tout le monde va se mobiliser. Et article 39 à Kobe Tchokamena ka nyini ka sekese d'ailleurs il y aura les assises nationales bnake à Temer donc assises nationales bnake kuma dade ou maou ou fela umbo assises nationales même yani nga bokuma kuma kono e baro baramandi kanake ka barake ameni baraka anata ni dower sormita ote ko karama ga barade parce que chama bala bete ni capu de wolo diplômé ou chama anciennement ils ont d'autres diplômes dama que concerne IFM créé ani école normale supérieure ou lu sortant peu capo sinon folo chama est converti là que école karamogo ka barate école karamogo ya ou be ka sarata bon talanya fe chama couleur numa farati Niger de la kake Niger est réforme ba doké ka examen ke fin ma se ka passer examen ou be gena. Il y a plus de école karamogo chama gena posé munu yere gena lut de école karamogo de formation mais lut nga mankan ko kacha donc ne bolo angana se o Europe pour que angana se Europe beki joyi joro la donc école karamogo ya te dore et école karamogo la de jamana sinjin pere na fora école karamogo fora jamana folo buzu kono école karamogo kuma avocat yake école karamogo kuma mo fura ke école karamogo kuma jo kuma na joro la ani lettre ko na ko bul kata école karamogo de nyini akara lettre ka peut-être que école jamana ere école karamogo de parce que niame jamana kalan niya nambala ke ta jija chogo be pour que ak na mande dem sunu ka kala do werete parce que ay yoro jande ka foko kala inde bi labon parce que namo farata ambi intégration de nebitle ka fo ka bi korola CDAO ambi intégration wati bina se togolo bina bara adam nana togolo bina baraka benino malion fana bisa kata baraka yoro la ani niveau ta na ka dem sunu na kata baraka yoro la anga dem sunu niveau tu kata baraka yoro la akagele donc nere buru école karamugo gouvernement ku ka sigu ka kuma parce que jamana sinji bere kalandi ni ay jamana école karamugo ka kanni fendoy ka kanni muy o kaduma no fana ka jatimina jamana be gele akon fana parce que ali wataguna attaque la alaka la rason suma ma bidru no kalana kilo de bonon école karamugo no naka dubé de bonana ni donc mali école karamugo fanje bela jelefi ou bu sacrifier prime de zone mu yarabe duma berete o be nyende école karamugo de be jamana fantani flabela yoro doro be kala rek gwa ko yoro doro be demsunu kala yurko ça c'est un sacrifice qu'ils font et ça c'est une vérité mais si kakuma est damuy donc kasi kakuma kan jugon famo de kan voilà ok famali sola ko ba nambara ameta la kana ko kibaro ala ni semeni fana kona na tukanya yi ka foku ataki bado keranga jamana koron fana fo chama cha fanga nyemo wa jamana black le saba dusuma kasala donc ko ba ni ataki munu be kay répéter tout le temps munu be kana na alsa mumbe kana na ali sisa la kana balia jamana en kabum kujugu 1,241,238 km². Jamana ka bon fangala si sorasuma finitugu jamana ka buma kuju jamana ka bo finitugu ma munu na leno andemeni law olu te ka joro foita ko lawa munu na andeme ne te kuma nulu ko ne jigitulu kan casque bleu nu a chama be ubena jago de la e bitar so caporale ka dugula be saramun ta tete watan flaka ebe casque bleu million sabata kaloka ebe ti yere fawa ebe précédé kasi katika jamana katika sojo ki lafia donc ne tulu ke kele kala peut-être barkanu bien takuba peut-être à la rigueur anu bien G5 Sahel mais kele famban ban ere kam ko bulu ne bulu gouvernement sogale afo conseil national de transition là comme marama fond bina disora suma musa kama bina duma ou bina former kan kata kele ne bulu le kan kan kele ou be kele la koy bambanchu nun ta kele de 600 tellement nga sora su ils sont aguerris nga sora su be se kele la ou be munke
n'anga sɔrɔsiw bɔra yɔrɔ min u bɛ taa yen attaquer o bɛ dugu jukɔrɔ fɛn in da sɔrɔsiw bɛ so sinon tɛn ka kɛlɛ kɛ sanga mɔgɔw la tuguni non an ka mɔgɔw sɔn agiri u bɛ ka dadi u bɛ ka mun kɛ Burkina bɛ o la u tɛ se k'o kɛ an ka mɔgɔw la tuguni non ça je suis sûr de ça l'armée malienne aujourd'hui est aguerrie l'armée malienne est apte à combattre et l'armée malienne est en train de se battre donc Wataguna ni Karun waati kɛra sɔrɔsiw tun bɛ yen fanfɛla la il me semble que u bɔra yen dɔɔni wanta en tout cas ils ont les djihadistes mɔgɔ minnu don u ka kegu hali espion b'u bolo u b'a dɔn ni sɔrɔsiw bɛ yan u tɛ sɛgɛn u bɛ ɲininkali ni sɔrɔsiw y'u mabɔ dɔɔni dɔrɔn u bɛ na parce que problème yɛrɛ ye mun ye u bɛ nin sugu kɛ mun na pour que ka population ladi parce que u b'a fɔ ko population de bɛ information di sɔrɔsiw ma k'u ka yɔrɔ fɔ sɔrɔsiw ye donc o dara n'u nana dɔrɔn u b'a essayer ka dugu mɔgɔ 40 duuru bɔ an nin na sinon ne bolo ni ye ne ɲininka ninnu tɛ djihadiste ye parce que djihadiste tɛ nin ba e nana k'e bɛna silamɛya don jamana kɔnɔ e kan ka silamɛya don minnu senkɔrɔ ne ye olu faga e bɛna silamɛya don jɔnni senkɔrɔ e ko ko olu yɛrɛ ye silamɛ olu bɛ silamɛya yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ e kan mais e ko ko e bɛna k'u kɛ silamɛw ye e tilara k'u bɔnɛ olu na n'i y'a mɛn silamɛya mɔgɔ de bɛ dugu kɔnɔ ni mɔgɔ tɛ dugu la o silamɛya bɛ taa bi silamɛya ko kuma t'o la voilà ko b'a faamuyali sɔrɔ olu la sisan nɔ ni semaine fana kɔnɔna na an y'a ye ko an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga k'a bɛ Segu a taara zone office du Niger la k'a bɛna t'olu dɛmɛ i tɛ dɔɔni f'an ye o ko fana la bon Choguel Kokala Mayiga yɔrɔ a tun taara Sikaso mara la ani sɛnɛkɛlaw kumana ani bagankɛlaw kumana ani jɛgɛmɔnaw kumana ani mɔgɔ caman kumana u y'u ka fɛla f'a ye gɛlɛya minnu b'u kan u y'o f'a ye donc Segu région fana gɛlɛyaba de bɛ a b'o dɔn n'i y'a bɔra Sikaso a nana dɔrɔn a taara Segu a b'a dɔn gɛlɛya min bɛ Segu a b'a dɔn surtout kɔlɔn kɔnɔna in bi ça ne va pas k'a taa ɲɔnɔ Dɔgɔfiri Ndebugu jɔyɔrɔ ninnu fan fɛ kɔlɔnko tɔmɔ ninnu na vraiment problème ba de bɛ parce que Farabugu yɛrɛ kɛra a ma mɛn Farabugu kɛra a ma mɛn donc a y'a dɔn k'a fɔ lakana ko gɛlɛya bɛ yen fɛn caman bɛ yen donc n'a yɛrɛ taara a k'a ye a k'a mɛn k'a fisa a kana ɲɛfɔ a ye n'ale yɛrɛ y'a ye a y'a mɛn a ka kan ka mun kɛ a b'o kɛ parce que a b'a dɔn a nana mun na a nana baara de kama a mana dɔwɛrɛ a nana baara de kama jamana ka basigi yanni transition ka ban donc n b'a dɔn depuis kunu de a bɛ yen depuis kunu de a taara bi fana a bɛ yen n kan ka cercle dama dama kɛ ka dugu dama dama kɛ ka taa a lajɛ mun gɛlɛya mun bɛ yen donc n'a taara a ye gɛlɛyaw ye a ye gɛlɛyaw sɛbɛn n'a nana Bamakɔ yan a kan ka mun kɛ a b'o kɛ ani président de la transition Assimi Goïta u kan k'u cɛsiri ka mun kɛ problème minnu bɛ yen u y'a ye a ma f'u ye o donc ni e ye fɛn ye i ka fɛn ye a ka fisa a ka f'i ye donc fɛn a y'a ye a y'a mɛn donc a kan ka mun kɛ gɛlɛya minnu b'u kan a b'a dɔn mɔgɔ tɛna fɔ a ye a kan ka disposition min ta mun k'o gɛlɛya ka nɔgɔya a b'a fana dɔn walasa jamana bɛ se ka suma cogoya min na ayiwa kɔba ma ban tuguni dɛ ministère de la décentralisation fɛnɛ ko fɛnɛ bɛ Kidal o fɛnɛ taara visite la Kidal o ko in fɛnɛ ye ɲɛtaga ye jamana ma ou bien o ye jumɛn ye o ye diyagoya de ye a ka taali Kidal diyagoya de a ka taa Kidal Kidal ye Mali fan dɔ de ye a taara Tesalit a bɛ Kidal ninnu bɛɛ ye Mali fan dɔ de ye a tɛ se ka kɛ u bɛ dan Sikaso ni Segu dɔrɔn ma n'u y'o kɛ dɔrɔn o man ɲi o bɛ na ni jamana cili donc a ka taali Kidal o b'a jira k'a fɔ ko Kidal ye Mali ta ye donc Kidal bɛ Mali ka mara de kɔnɔ donc gɛlɛyaw bɛ Kidalikaw kan a fana na t'o dɔn ye accord d'Alger appliquer gɛlɛyaw b'a kan ye a n'o dɔn an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen gɛlɛya minnu ni degun minnu kɛ a n'o dɔn population civile minnu bɛ yen gɛlɛyaw b'u kan a b'o dɔn parce que ne y'o de fɔ n ko pour que ka jamana gɛlɛya dɔn f'i k'i déplacer de olu y'o de faamu mais il me semble que ma bin o fili kɔnɔ voilà awɔ an y'a ye nin semaine kɔnɔna la gouvernement n'a ka jama bɛɛ u b'u sen kan yɛrɛ de koyi u si ma sigi u bɛɛ bɛ région ni ɲɔgɔn cɛ la u bɛɛ bɛ baara la donc i tɛ dɔɔni fɔ o ko fɛnɛ kan bon o ye mun ye u y'a faamu k'a fɔ ko gɛlɛya de nana n'u ye fanga na parce que u mana kalata sira fɛ ko dɔ de kɛra jamana kɔnɔ mɔgɔw de wulila ka mankan ci parce que u y'a ye k'a fɔ jamana bɛ ka taabolo mun kan ni jamana tora o taabolo mun kan hali n'a ma dafiri a bɛ gɛlɛya dɛ donc u y'a dɔn k'a fɔ il faut communiquer il faut se déplacer u ka taa population ɲininka u bɛ minnu tɔgɔ la yan u ka t'olu ɲininka u ka gɛlɛya la u k'u ka gɛlɛya dɔn degun minnu b'u k'u k'a dɔn donc n'u y'o gɛlɛya n'o degun dɔn u kan ka baara mun kɛ mɔgɔ t'o f'u yɔrɔ b'o dɔn u y'a faamuya k'a fɔ ka i sigi i ka salon kɔnɔ ka télé lajɛ mun bɛ fɔ télé la ka papier ta k'o sɛbɛn k'i ta o fɛ u y'a ye k'a fɔ o tɛ solution ye u y'a ye k'a fɔ solution mun bɛ yen o ye u yɛrɛ ka wuli ka taa ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn mun bɛ yen
parce que fanga caman tɛmɛna u y'a fɔ ko a tɛ fulu ye mun bɛ ka kɛ a tɛ fulu yanni k'i sigi a ka na f'i ye i ka taa i yɛrɛ k'a ye o de ka fisa voilà. ko b'a faamuyali sɔrɔ la Mali kunnafoni jabaranin layɛbagaw ni information dama damani de tun bɛ nin semaine kɔnɔna na k'a da aw tulo kan b'a dɔn monsieur Kɔba ye walawalali caman kɛ aw la faamuyali kama sisan an bɛna kuma d'a ma k'a ka kumakan laban di jama ma monsieur Kɔba kuma b'i bolo. Bon kumakan laban bɛ ne fɛ ka fɔ jama ye vraiment an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hali bi an k'an cɛsiri an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ taayɔrɔ wɛrɛ t'an na ni Mali tɛ n'an ye Mali kɛ cogoya min Mali bɛna kɛ ten vraiment an k'an cɛsiri pour que Mali ka kɛ jamana ye jamana sanuma ye Mali ka kɛ jamana bɛɛ bɛ ɲɛ bɔ Mali fɛ Mali ka kɛ jamana ye mɔgɔ wɛrɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na baara kɛ yan bɛɛ k'a fɔ ko Mali i n'a fɔ a bɛ fɔ Rwanda cogoya min o de kɔni ka d'an ye an ka laɲini y'o ye o laɲini tɛ se ka sabati fo n'an y'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an ka n'a kɛ karisa ye karisa non non clivage ninnu an k'olu dabila sectarisme an k'o dabila an ka ɲɛsin Mali ma Mali dɔrɔn Mali voilà Mali an ka organe unique ye Mali de ye notre seul organe unique c'est le Mali voilà. Mali kunnafoni jabaranin layɛbaga an y'o de fɔ an tɛ sɛgɛn kuma in na kuma si don o don an bɛ segin kuma in kan halisa an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ka kɛ kɔnɔbako kelen walasa jamana in bɛ se ka jɛ cogoya min na ko jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ne b'a dɔn a ka ca la jamana in bɛna jɔ an b'a fɔ ko a k'an bɛn émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan.